bisimila Maliba TV 1 jabarani kan ye aw ka kunnafoni sentelima waati seni si jamana ɲɛmaw ka lajɛba ta ku filana labɔn kɛra ka ban Bamako ni a bɛ fɔ o ma ko deuxième sommet n'a bɛ daminɛ bi tɛnɛ ka kuncɛ tarata décembre kalo tile 23 san 2025 ni jamanakuntigiw bɛna sɛbɛnwalaw sɛgɛsɛgɛ walasa ka ɲɛfɔli kɛ jɛkulu in kɔnɔna baarakɛcogoya kan politigiko lakana ani sɔrɔko kunɲɔ sigi sen kan waati nataw la. Mali, Burkina Faso ani Niger n'o ye AES jamanaw ye o ministre ka lajɛ sigi filana kɛra kunu ho kari décembre kalo tile 21 san 2025 ni a ɲɛmaya tun bɛ furancɛ fanga jamanakuntigi ni AES ɲɛma général d'armée Assimi Goïta bolo o lajɛ in kuncɛra CCB kɔnɔna na min senfɛ o ye AES tɔgɔla jabarani so bɛnkan sɛbɛn bolo nɔbila o sira fɛ marabajɛkulu ɲɛma général de division Abdoulaye Maïga da sira ɲɛta baara minnu kɛra jamana ninnu fɛ baara daminɛ ni sisan cɛ. Ni hamore na hamda ka kibariya kunnafoni na hamada mne ko RD ma kuma dogole hakɛw cɛyalen do Burundi jamana la ni Congo jamana de ba biwo ni nani de kuma dogora décembre kalo daminɛ la minnu bolila AFC M23 mamuru tilo ni Congo golmasiri tabaw ka kɛlɛ ye ACR ye lasɔmini kɛ gɛlɛya dɔ kan min bɛ bonya hakɛw la Congo jamana de ba 200 de bisimila minnu bɛ kuma dogo yɔrɔ ɲini na. Ama kunce Afrique du Sud maa kɔnɔntɔn de bɔnna u ni na ani ka fara maa 10 ɲɔgɔn jogini kan marifaci dɔ senfɛ Beckersdal Johannesburg kɛrɛfɛ o waleya kɛra marifatigi ka kulu dɔw fɛ ni nin y'a marifaci siɲɛ filanan ye dɔgɔkun 3 kɔnɔ ni ma fata hakɛw bɛ ka caya ka sababu kɛ marifaw donni min ma yamaruya. Ni de bɛ dansigi aw ka kunnafoni sentelimaw la Maliba TV 1 jabarani kan.